na Henri Paul Sanogo Damiba min ni a taara ka bila Burkina révolution kura ɲɛfɛ n'a y'a janfa ka taa di Faransi ma a démissionné na nka a démissionné ni kan minnu ye communiqué min kalanna colonel capitaine Ibrahim Traoré fɛ o b'ale jalaki ale fana bɛ communiqué kalan k'o jalaki ka tila k'a fɔ tuguni k'a b'u soutenir k'a ka duwawu b'u ye ni démission lettre yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ Damiba yɛrɛ on ne sait pas mun y'u bolo fili ka nin ta ka bila ko ɲɛ a ka réflexion ni a ka enchaînement idéologique kun ni nɛn foyi t'a la a ka kuma ka bila la donc ye Damiba ta k'a ye a bila n t'a bila i ni filaw de don ko wale min kɛra Gaskinde n'o ye attaque in ye ko kɛra sababu ye ka mɔgɔw dimi k'u dusu bɔ ko ale sigi ka fɔw kɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ko o ma ɲɛ o ma foyi ɲɛ a la o ko kama armée ka bɛn ni armée ka kisi kama ko le 2 octobre k'a bɛ bɔ a ka jɔyɔrɔ la n'o ye transition ɲɛmɔgɔya ani chef d'état ye a k'a bɔr'o la ko CEDEAO o da donna a la ka delili kɛ ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ko ale b'a bila ko nka k'a bilatɔ k'a bi point 7 ɲini an y'o fɔ aw ye a ko tuguni k'a b'a ɲini capitaine Ibrahim Traoré fɛ k'a ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a ka baara kɛ ni faso kanu ye ni tilennenya ye ni cɛya ye k'olu ka kɛ a miniji ye ko minnu ye u dɛmɛ transition kunfɔlɔ la k'a b'u bɛɛ fo ko Ala ka Guinée kisi kɔlɔlɔ jugu ma ka o nin ye dɛsɛ kan ne o sinon ale n'a ka élément minnu bɛ yen ni u tun ye avion ta ka armes ta n'olu tun ye se sɔrɔ ni discours kun tɛ kalan Faransi min y'a ka mercenaires jigi ka dɔw jigi para la ka dɔw duguma n'olu tun ye se sɔrɔ ni kun tɛ kɛ o de kama peuple burkinabé kan ka Faransi wele bɔgɔ jeninen kan i b'a fɔ Mali y'a kɛ cogo min Nations Unies na parce que Faransi ye agissement kɛ a ye wale kɛ wale min n'a man ka y'a la mercenaires wale olu fana kan ka t'u ka plainte de kɛ sisan ka fara Mali ta kan Nations Unies na n'o kɛra an b'a baci ka bɔ Faransi la nin kun ye Damiba ka démission ye mais an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛni minnu kɛra maa 4 kɔni zara n'o ye Burkinabé ye maa 9 jɔgina Faransi ale ka kow kɔnɔna na o responsabilité fɛnɛ plainte kan ka don Faransi kama o la pourquoi a ye Burkinabé maa 4 fa ka maa 9 jɔgi o ye motif filanan ye capitaine Ibrahim Traoré kan ka min kɛ n bɛ kangari min fɛnɛ da capitaine Ibrahim Traoré a bɛ kuma kojugu il parle trop ple Vox Africa ple RFI ple France 24 ple yan fɛ ple yan fɛ k'a ka kuma jɔ ten n'i y'a ye Assimi Goïta kɔnɔ ten dɔn jugu t'a ta fan dɔn mɔgɔ t'u sago sɔrɔ a la a tɛ kuma di wa kumaba faama na a bɛ jamanadenw tigɛ i la a bɛ maa wɛrɛw tigɛ i la wa a b'i jugu ɲɛ don i la donc ni maa min bɛ capitaine Ibrahim Traoré dɔn ni maa min bɛ la Guinée Burkina transition ɲɛmaaw dɔn a y'a f'u ye k'u daminɛ trop parler donne boîte i b'a dɔn ko ten kumaba in dɛ kɔlɔlɔ de b'a la kɔlɔlɔ b'a la Burkina Faso yɛrɛ ma a ye bɔli min kɛ ka kuma minnu kɛ kuma in ka d'aw ma Assimi Goïta rectification kɛ Assimi ma kuma koyi n'a ye mɔgɔ de bila ka kuma n'o ye colonel Baba commandant Baba Cissé o don commandant don bi colonel don mais o kɔfɛ Assimi yɛrɛ ye bɛɛ rencontré a ye jeunesse rencontré a ye diinɛ ɲɛmɔgɔw rencontré a ye politique mɔgɔw rencontré min b'a fɛ a y'a f'u ye
Ok, pas occasion. À cause si j'échoue, c'est la jeunesse qui a échoué. Et Demsa nous mota ko ke dongile ya. Mais ni tola téléphone ti la médias occidentaux ma. Demana don ere bi nyugu la parce que plus et ni français be la plus e be ka pama français ka média au fait. Ati familiar ça crée la confusion. Donc comme Demsen de 34 ans, aya kalan, aya deme. Son âge était un atout. A ka Demsenien o de gaske baye Burkina Bolo. Mais nous m'a deme Demsenien fene bi se ka ke fien fanga na. Parce que Thomas Sankara mogo ya hakilla jigi parce que ngo similitude be coup d'état non ni ɲɔgɔn cɛ ni Blaise Compaoré ka ni Thomas ka discours je ka Blaise Compaoré ka discours je dɔw ya hakilla jigi k'a fɔ ko ŋa o remarque ɲɛna ko mais ko olu yɛrɛ ɲɛ bɛ remarque dɔ wɛrɛ min na ko Jean-Baptiste Ouédraogo après son coup d'état ale coup d'état de kɛ k'i sigi a ma tɛmɛ kalo 8 tile 6 kan ale renversera par Thomas Sankara, un capitaine. Paul Damiba, après son coup d'état aussi, il a fait 8 mois, 8 jours. Il fut renversé par Ibrahim Traoré, un capitaine. Jean-Baptiste Ouédraogo avait 41 ans quand il a été renversé. Thomas Sankara avait 34 ans quand il a renversé. Damiba avait 41 ans quand il a été renversé. Et Ibrahim Traoré a 34 ans cette année quand il a renversé Damiba. Oye donc à analyser. Oye michima. Donc, ça veut dire que il y a une similitude. Oh. Est-ce que ni ala kele ka Thomas Sankara were di Burkina Mawa, un capitaine de 34 ans, jeune, engagé, vigoureux. Mais Dieu ne fait rien pour rien. Le hasard n'existe pas chez Dieu. C'est nous qui parlons de hasard. Sinon, Allah fait hasardi. Donc, Ahmed Dordonge, Burkina, Alaka comme Guinée, Alaka Faramalika. G3 au casque, notamment Mali, Farafinap, mais G1 de là. Guinée Faralangangara GD. C'est ça, en bas fait. Capitaine Ibrahim, n'a Clara comme organisé là. À Kanabamako, comme Mali drapeau ni Guinée drapeau ni Russie drapeau, Mali drapeau ni Burkina drapeau. Ani Russie drapeau be Burkina be wolo be ka marché nae o ba ira ka fo peuple kungle nae Mali donc teliala le capitaine Ibrahim Traoré a ka première visite a ka premier voyage a Kango ke Assimi Goïta fait kana ka leçon dama ka méthodologie dama kanga barake chumna ala ka anambalema Burkina be odame quoi la France a Diena depuis transition que la Tchad sanction maké Amadauma, Nifleka Sanvla Fara Yerekum, Amadauma ko wakabi ke candidat. Donc hal niye chou nyinga, hal niye dem me bange bi niyo nyinga, ko qui sera le futur président du Tchad démocratiquement élu? Aba fiye ko c'est Mohamed Idriss Déby, parce que Allah benakaba. Dobe ko Omar Kanté Aleko, son père décède, il prend le pouvoir en dynastie Déby. Toute la communauté internationale l'applaudit dans son coup d'État. Il fixe une durée pour la transition et après des années d'exercice du pouvoir, il vient de prolonger la durée de sa transition de 2 ans. Mieux, il s'étaye une constitution qui lui permet de se représenter, de se présenter aux élections présidentielles. Expliquez cette situation à un enfant de 7 ans et posez-lui la question de savoir qui sera le prochain président démocratiquement élu au Tchad. Il vous donnera la réponse sans hésiter. Face à tout ça, la communauté internationale ne dit rien. La Guinée, le Mali sont persécutés, acculés, emmerdés par cette même communauté internationale afin de finir vite leur transition. Ko face à la aye fangan daraki kisi communauté internationale tegere fam a transition foloke o mabo a labana ka flanan ke ka sanfla faraka ka kla ka constitution glan ko abina ke candidat ko hal ni ni yefo demsani san wolonvla aba do jomina ke Tchad président kurai ko ni bela communauté internationale ma foifo o Guinée ni Mali
ko bere de taleme an ko kan toro kan tonyo ko an tele an transition kaba ko communauté internationale ka 2 poids 2 mesures flé oh mais média do fene be munum fene bi 2 poids 2 mesures de la France Angola. Il y a eu 4 coups d'État dans la sous-région, Burkina, Guinée, Mali et Tchad. Or, le Tchad a décidé de prolonger la durée de la transition de 2 ans et d'octroyer la possibilité au chef autoproclamé de la junte militaire, le général Mahamat Idriss Déby, de se présenter à un mandat électif. On n'a pas beaucoup entendu la France sur ces dernières décisions tchadiennes, alors qu'elle ne se gêne pas pour critiquer et sanctionner les 3 autres pays. Est-ce que cette autre contradiction française ne partit ko Tchad coup d'état nan de kera farafina Mali, Guinée, Burkina, Tchad ko mais ko Tchad ko France mangante ka me o te ka puma communauté internationale mangante o te ka puma journaliste be ka ɲiningali kɛ sisan expert dɔ la ko a bɔlen filɛ fɛnɛ ka san 2 fara yɛrɛ kun ka tila k'a fɔ k'a bɛ kɛ président ye ko France kumakan tɛ ka mɛn ko kuma ko mun de bɛ a bila la. Qui s'en prennent aujourd'hui aux institutions françaises? Si, pleinement, à la colère de tous les ressortissants des pays concernés et même... Amine. Ko, est-ce que ko ni t'a to jamana minnu bɛ yen ni France bɛ ka dantɛmɛ wale k'u la ni mɔgɔ la walema k'u la qu'est-ce que nin tɛ k'olu su ko ka bila France yɛrɛ la ko parce que est-ce que u tɛ k'o jamanadenw dusu bɔ parce que Tchad bɛ k'a kɛ foyi tɛ ka bɔ a la. Là, c'est le 2 poids 2 mesures que personne ne comprend. Effectivement, ce week-end, alors qu'on était en plein coup d'État au Burkina, donc on apprend que le dialogue national inclusif et souverain au Tchad arrive à ses conclusions, selon lesquelles la transition est prolongée de 24 mois et en plus, Mahamat Idriss Déby pourra éventuellement se présenter, alors qu'il s'était engagé à ne pas le faire lorsqu'il avait pris le pouvoir, et la France n'a pas réagi. Aucune réaction du ministère des Affaires étrangères. La seule réaction, c'est celle de l'Union européenne que a signée effectivement la France. Mais en fait, la France se cache un peu derrière cette déclaration. Mais la France fait complètement profil bas pour une raison très simple. C'est qu'elle soutient absolument Mahamat Idriss Déby. Les Français estiment qu'ils ont besoin d'une stabilité totale. Moscou, de son côté, a réagi à ce deuxième coup d'État en 8 mois. Nous souhaitons que la situation au Burkina Faso se normalise au plus vite pour pouvoir assurer un ordre complet dans ce pays et revenir au plus vite dans